Biye tɛnɛ marisikalo tile fila sanba fila ani mugan ale ni wɔɔrɔ aw ye aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔ Tam TV jabaranin kan bakɔrɔba minnu bɛ yen nɔ bi ni o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛ ni tɛgɛnɔ bila kɛra sɛbɛnna min bɔra an ka furancɛla f'an ka ɲɛmaayɔrɔ la Général Asimi Goita sɛbɛnfura min ni o bɛ kɛ sababu ye ka ji ale ni jɛya kuntagalajan ka o di jamana kɔnɔdenw ma san 10 ale kɔnɔna na ka kɛ ni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don sigida ale ni a lakanani ko bunakun ka ale ka nasiraw ye an bɛna an da don kɔnɔ kuma na ko walawala k'o da aw tulo kan an ka minisiri min kɛ baara bɛnnen don maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔ kan ni an ko olu ma ko diaspora ni olu ye an ka tungarankew ye ka kɛ ni Nations Unies ma olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o nalen ye an fɛ yen nɔ an ka minisiri Musa Haga Atayɛra ale ye o bisimila ka kuma ɲɔgɔnya kɛ hakilina min bɛ tali kɛ an ka tungaranke minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka lahalaw la an bɛna an da don kɔnɔ kuma na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan kunnafoni kuncɛya la an bɛ taa diɲɛ seleke naani nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko jamana min bɛ yen nɔ ni o ye Iran ye ko olu kɔni ka ɲɛmaaba ko ale kɔni nin tora gɛlɛya la min bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Israel ale ni Ameriki jamana y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bombardement mɛnni ka o ta ka o kɛ Irankaw fɛ yen nɔ an bɛna an da don kɔnɔ kumaw na ko walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan kan I n'a fɔ dayɛlɛli la an y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko ka ji ale ni kɛnɛya kuntagalajan ka o di maliyɛnw ma anw ka furancɛla fanga ɲɛma Général Asimi Goita ale ko ko o ye ale jɔrɔnako ye o de hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni jumadenw ni o kun bɛ bɛn février kalo tile 27 san 2026 an ka minisiri ni o ye Madame Doumbouya Mariama Tangara ye ale kɔni ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnna mun ni o taara ka o di an ma ni an ko o ma ko pacte de durabilité min bɛ taa i jɔ san 2026 ka taa san 2035 wagati olu la ka yira k'a fɔ ko ni gafe sɛbɛn min filɛ nin ye ko a bɛna tali kɛ fɛn min kɔni ye baara siraw la walasa ji ale ni fɛn min kɔni kɛnɛya kuntagalajan jamanadenw olu ka se ka o sɔrɔ kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ni sɛbɛn kunfɔlɔw ye ni an ko o ma ko le premier pacte ko o kɔni taara ka o kɛ san 2010 ale ni 4 ka taa bila san 2020 ale ni 4 o wagati olu la ko olu ye nɔbɔ ka kɛ ni kuru 100 ɲɔgɔnna bonya ko o de ɲɛ sɔrɔ la ka yira k'a fɔ ko an ka fɛn min kɔni ye burusi kɔnɔ dugu la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ji jɛlen ale ni ji sanuma ka o ta ka o di duguladenw ma ko n'i ye o baaraw ta ka u lata 100 sara la ko 80 ko o bɔra ale sira fɛ ale ni u y'a yira k'a fɔ ko tɔ bɛ na sira mun fɛ o fɛn min kɔni ye baara tɔ minnu ni olu ma kɛ ko o yɛrɛ fɛnɛ bɛ a ka siraw kan walasa fɛn min kɔni ye fiɲɛ ɲuman ye jamana kɔnɔdenw ka se ka o sɔrɔ ni ka o sama cogoya min na o nasira kelen fɛ an ka jamana ɲɛmaw ye kalekan di kalekan min na ni u y'a yira k'a fɔ ko muɲu bɛ nɔ jamana kɔnɔdenw na ka kɛ ni wagati yɛlɛma ale ni a cogoyaw ye ko o baaraw kɛcogo ɲuman ko o nato sen na walasa ka na ni lafiya bɔdaw ye ka o di mɔgɔw ma ko o baara sira dɔw nata ka o kɛ kɛnyɛrɛ ye nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ ko o nata ka kɛ UNICEF ma olu fɛ walasa fɛn min kɔni ye lafiya sira ye o ka na ka kɛ ni dɛmɛbɔ sira ye jamana kɔnɔdenw ye wagati ko olu n'o cogoyaw la ale ni ji sanuma o sɔrɔli nasiraw fɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko tɛgɛnɔ bila ko o taara ka o kɛ sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la min taara ka kɛ an ka minisiri mu ni o ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko o nasiraw ma ale ni minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko ma fo ka taa se minisiri min ni o ka baara bɛnnen don jiko ale ni kuranko o nasiraw ma k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko bɛnɲɔgɔnya ale ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o nata ka o kɛ ka se ka o kɛ garanti sira ye ni an b'a fɔ o ma ko o bɛ na kɛ dalakan ye ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu lafiya jɛya ale ni jiko ale ni fiɲɛ ɲuman o sɔrɔli la an fɔ ko o bɔra o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an ka tungarankew olu ka kunkankow ɲɛnabɔli ka o ta ka o bila sanfɛ o taara an ka minisiri min ka baara bɛnnen don maliyɛn minnu sigilen don jamana kɔ kan ni o ye Musa Haga Atayɛra ka yira k'a fɔ ko jumadenw ni o kun bɛ bɛn février kalo tile 27 san 2026 o don ma ko ale ye maakura ni ka o bisimila Nations Unies ni o ye diɲɛ seleke naani daraja jɛkuluba ale tɔgɔya la ni o tɔgɔ Madame Hana Singer Hamdi ka yira k'a fɔ ko u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na kumaw taara ka u boli min kan o kumakun dɔw de kun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanali la ka o kɛ maa minnu ni olu bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw kan ka taa u ka baarasiraw ni ka olu ta ka u kɛ yen nɔ u bɛ se ka u yɛrɛ masɔrɔ cogoya min na ka u yɛrɛ kɛ o jamana minnu u bɛ taa o kɔnɔna na o den ɲuman dɔw olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ ka yira k'a fɔ ko o hukumu kelen kɔnɔna na k'a fɔ ko baarasira ko o taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la OIM o fɛ ni o ye Madame Singer Hamdi ale ye foli belebele ta ka o kɛ an ka jamana kɔnɔna na hakilina
hakilina ɲumanw tali ye ka bɔ an ka minisiri yɔrɔ min bɛ tali kɛ an ka tunkarankew olu ka lafiya siraw olu nasiraw u fɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko hakili taara ka kumakun ta ka o kɛ ka sɔni sigi kuma kan ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ni o ye kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ka yira k'a fɔ ko ka olu la fara ɲɔgɔn ka o jɔyɔrɔba de bɛ an ka fɛn min kɔni tunkarankew olu yɛrɛ fɛnɛ ka lafiya siraw o la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hakilina taara ni ka o di k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jaabi jɛlenw ye ko olu na sɔrɔ ka bɔ nin kumaɲɔgɔnya in kɔni kɔfɛ ka kɛ ni an ka jamana kɔnɔden minnu ni olu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye an ka tunkarankew ye ni nazarakan na ni an ko olu ma ko diaspora o nasiraw fɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Sariyakisɛ min ni o talen do sɔrɔ ko nasiraw fɛ ni an ko o ma ko la loi de la finance et entrepreneuriat ni o ye kɛnyɛrɛ ye cakɛlaw o ko bunakun kan ka yira k'a fɔ ko an ka cakɛso min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko CNPMA ale kɔni ye kɛnyɛrɛ ye cakɛda ɲɛmaaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka kuma kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafoloko o bunakun kan ni o bɛ tali kɛ san 2020 ale ni wɔɔrɔ o nafoloko kan ni o ye budget 2026 ye ka yira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 300 ale ni miliyɔn 50 ale ni 7 o ni a kun kanfɛ ko o de sɔrɔla ni an ko o ma ko en recette o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ an ka dɔnko tigilamaba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Modibo Emma Magalu ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a ye damakasi kɛ ka yira k'a fɔ ko hakilinaw ko olu kan ka ta baarasiraw ka kɛ walasa fɛn min kɔni ye jamana bɛ jɛ ka dépense mun ni o kɛ ni an ko o ma ko les dépenses publiques ni o ye jamana ka dunta ye ko ale fanga ka bon ka tɛmɛ sɔrɔta o kan o bɛ na ni an ye nafolo kasabi nasiraw ta ka u lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ka wagandeba kɔnɔna na a bɛ fɔ ko fɛn min kɔni ye dunta ko o ka ca ni sɔrɔta ye ni an ko o ma ko déficit budgétaire ni o nafolo kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 500 ale ni 25 o ɲana o bɔɲɔgɔnko la o nasira kelen fɛ ka kɛ ni koformali maaw olu ka hakilinaw ye ni a kumakun kun bɛ madame Jacques Eveline ale bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ u ye kumakun ta ka o dayɛlɛ ni ka o kumasen ta ka o kɛ sifinnakaw olu ka nafolo sɔrɔko nasiraw ye ni an ko o ma ko financement des jeunes a yira k'a fɔ ko yeli kɛlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni fɛn min kɔni juru ye ale sɔrɔli ye sifinnakaw olu fɛ ko u ka ta ka o kɛ nɔgɔya sira fɛ walasa a kankelentigiya o ka se ka sɔrɔ ka o kɛ ni hakilinaw ye minnu ni olu nafasɔrɔ sira u ka bon kosɛbɛ walasa hali bi fɛn min kɔni kɛ yɛrɛ ye cakɛdaw ye a bɛ se ka jakubaya togoya min na an ka jamana kɔnɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. N'i y'a jateminɛ ministre de la jeunesse bɛ ministre de la culture juste kɔfɛ donc c'est comme si an ka ministre so ka talen tɛ bala kosɛbɛ ni an ka ministre ma ta bala kosɛbɛ état tɛ investi kosɛbɛ fɛn caman na donc o fana ye état ka jɔyɔrɔ ye bon banquiw fana na a yira la fana banque minnu fana bɛ financement di ɲɛnawoloma ni fɛn caman bɛ a ko kɔnɔna na donc k'a yira chiffres fana caman bɛ yen nɔ dɔw fana wari bɛ d'u ma olu k'u ka baara kɛ n'a ye u bɛ taa dun. Donc an ka ko dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la donc bi bɛɛ y'a ka responsabilité dɔn ne bolo ni bɛɛ sera ka a dɔn fɛn min kan ka kɛ heureusement dans les années à venir an bɛ se ka sifin caman sɔrɔ minnu bɛ don an tɛ parce que bɛɛ tɛ se ka kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi le secteur bureaucratique on peut dire comme ça o falen don donc fonction publique yɛrɛ la jama min bɛ ta bɛɛ tɛ se yɛrɛ ka ta fɛn mɔgɔ min bɛ bɔ école publique la bɛɛ tɛ se ka don fonction publique kɔnɔna na. Donc caman bɛ yen nɔ bi agriculture ani fɛn caman bɛ yen nɔ bi mun bɛ se ka hali bi problème solaire technologie solaire aujourd'hui o problème mun bɛ yen nɔ tout ça c'est des moyens d'entrepreneuriat mais comment ka se ka financement sɔrɔ il faut que formation fana bɛ yen nɔ jeunes ka former u k'a ɲini u ka formation kɛ parce que mɔgɔ tɛ girin ka don fɛn na n'i t'a ɲɛdɔn donc formation b'a la u ka gɛrɛ u aînés fana na minnu kɔn'u ɲɛ u bɛ se k'u bilasira fɛn caman na et puis u kana siran ka taa bɔ prêt ɲini banque la parce que dɔ y'a expliquer ko n'i ye banque ye cogo sugu la n'i ye jeune dɔ fɔ cɛ ne taara o tɛna wari di yan nɔ ne yɛrɛ kɛcogo fɛ non n'i ka dossier ka ɲi mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu b'aw ka projet monter olu fana mɔgɔw bɛ yen nɔ olu sigilen tɛ dɔwɛrɛ la projet monter kɔ n'i ka projet ka ɲi nɔ i sera k'a défend i bɛ se ka financement sɔrɔ microfinance ani banque kɔnɔna na donc moi je pense que panel in y'a permettre bɛɛ k'a dɔn a ka erreur ye mun ye pour que bɛɛ ka se ka corriger jamanadenw ni jeunes ka se ka lafiya.
Sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ o nasiraw fɛ ka kɛ ni CDM ma olu ka wuli ka jɔ ye ni o ye collectif de défense pour les militaires o ye olu kɔni wulila ka donbolo belebele ni ka o ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Fajigila misiri min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko a ma ko Nurudina ka malo tulu ale ni mangoro ni fɛn min kɔni ye sukaro caman ye ka o ta ka o di o misiri denw ma walasa fɛn min kɔni u ka se ka taa u yɛrɛ dɛmɛ ka u ka denbayaw ni ka o balo ni o nasiraw ye k'a fɔ ko o hakilina ɲuman ye ko o taara ka o bɔ CDM ma o yɔrɔ la ka kɛ ni sunkalo ale kɔni tɛmɛko ɲuman o bunakun ka ye. O bɛɛ ni cɛw bɛɛ ni baraji Ala k'aw bɛɛ sara Ala ka sababa. Fasukanu o ye limaniya dɔ ye ani ni maa min ye maa dɔ sun tigɛ k'i ka da la k'a fɔ o baraji kelen i yɛrɛ de b'o sɔrɔ nin kɛra nin sigi in na belebelebaw olu la kuma dɔ ye CDM ale ye labɛn min kɛ labɛn min n'a taara ka ɲɛsin Fajigila misiri min bɛ n'a wele ko Nurudine ka se ka sukaro malo a ka ja tulu bidɔn k'o ta k'o di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min bɛ jamana kanu kofɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ ka bɛn ni sunkalo ale hukumu yɛrɛ kɔni o kɔnɔna. Alhamdulillah dɔ in kɔnɔna na fɛn dama dama b'a kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ ye jamana kanu ye a filanan tɔn min y'an bila ka na tɔn in kɔni an ta mina tulun kɛ tɔn ye a sabanan an nana di minnu ma a fɔra ko duwawu jaabi b'u bolo an nana ka na duwawu jaabi yɛrɛ de ɲini u fɛ u k'a kɛ an ka jamana ye fo Ala b'an ka jamana bɔ bolo gɛlɛman in na k'a bila bolo nɔgɔmanba in kan an kɔni sikun ye yan o de ye bi n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn dɔn n'an ye ɲɔgɔn dɔn an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na donc o de y'an bila ka na bi ka na o foli la alhamdulillah sukaro ani malo ani tulu olu de nana. Kɛnɛ in a makamba ni a daraja ani a bonya kama min ye Nurudine misiri ale alimami ye b'a k'a fɔ a dalangolo o ma bɔ kɛnɛ in kan a ye foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ k'o ɲɛsin min bɛ tali kɛ nin kɛnɛ in wa sigibaw ma ni o ye CDM olu n'u ka parrain belebele kɔni fɛnɛ ye ka u ka nisɔndiya kuma ka se ka o yira misiri a bɛɛ lajɛlen kɔni o tɔgɔ la. Alhamdulillah nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni dɛmɛ in ye sabu ka d'a kan a bɛ kɛ ka silamɛ dɔw dɛmɛ se tɛ minnu ye u b'a kɛ u ka suntigɛ ye. Alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ min ye sunkɛla dɔ sun tigɛ i bɛ sun i b'a baraji ɲɔgɔnna sɔrɔ wa ni ye nafolo min fana finance a la Ala bɛ a ɲɔgɔnna bila a nɔ la o siratigɛ kama ni CDM sera anw ma misiri la yan ka bonya dɔ kɛ ka se k'a di silamɛw ma vraiment nisɔndiyalen don dante nisɔndiya min na an bɛ dugawu kɛ jɛkulu in Ala ka barika don o la Ala k'u ka laɲini Ala ka sabati an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔ jamana Ala ka kolosuma faamaw Ala k'u dɛmɛ jamana baarali Ala ka nɔgɔyaw ye an minnu ye jamanadenw ye Ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye Ala ka bɛn sabati jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min b'a kunna an bɛ Ala deli Ala ka jamana Ala k'a dugan Ala ka jamana kolosuma o de b'an fɛ inchallah. Min ye CDM yɛrɛ fɛnɛ ye a ɲɛmaa caman tun bɛ kɛnɛ kan a ka ja commune 1 ale CDM ɲɛmaaba a fɛnɛ yira kɛnɛ kan a kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye baara in nun donnen de ayiwa a kun bɛ taa cɛ fo ka taa fɔ ko sunkalo o kɔni o banna waati min na nka ni sunkalo banna ko o tɛ dɛmɛ bannen dɛ jamana kanu faso kanu ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni o ɲɔgɔn limaniya tɛ yen. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don sabula ni i y'a mɛn dugu ko dugutigiw bɔn dugutigiw kɔfɛ alimamiw de bɛ an bila sira ɲuman kan bɔn ka na dɛmɛ di misiri ma o ye nisɔndiyaba ye anw ma sabula an bɛɛ b'a dɔn ni silamɛ i bɛ degun kɔnɔ maa mana na ka n'i dɛmɛ donc o bɛ nisɔndiya min se i ma alhamdulillah an nisɔndiyalen don alhamdulillah nin dɛmɛ in bɛ kɛ a bɛ kɛ dɛmɛba de ye silamɛw ma ka d'a kan sunkalo don sunkalo tɛ an filɛ ka na dɛmɛ min di silamɛ mako bɛ nin na san kalo 12 bɛɛ bɔn k'a kɛrɛnkɛrɛn ka n'a di ma sunkalo la parce que waati la i mako b'a la kosɛbɛ a ka di a man di i b'a san bɔn k'a kɛrɛnkɛrɛn ka n'a don o la a bɛna nafa ɲɛ o kosɛbɛ non a tɛna da Fajigila misiri dɔrɔn ma ka d'a kan an ye nin daminɛ a mɛnna sukaro o tɔni 95 de bɛ an bolo k'a tilan ani malo tɔni 80 tulu bitɔn 500 de b'an bolo an y'a daminɛ Kati polyclinique aux blessés de guerre a tɛna dan misiri in ma. An bɛ ladonali kɛ k'a fɔ CDM ka nin baara in nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye
polyclinique min bɛ an fɛ yan nɔ sɔrɔsiw ka kɛnɛyaso ni o bɛ Kati wa blessé minnu kun bɛ yen nɔ olu y'u ɲɔrɔta sɔrɔ wa fo ka taa bila min ye ordonnance ka se ka o san min ye o blessé yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔw ye wa CDM kɔni kalikan don olu nafinitigiw k'u kɔkɔrɔma don ani ka jamana yɛrɛ dɛmɛ a ka ɲɛta o baara kɔni fɛnɛ la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kunun ko dimanche ni o tun bɛ bɛn marisi kalo ale tile fɔlɔ o ma Bako Jikɔrɔ ni Golfu la ni o ye anw ka sigida ye Bamako faba kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an ka seko ale ni dɔn ko o tigilamaaba dɔ bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Bɔngana Mayiga ala ye ale ka kalifa ni ka o minɛ a la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ale ni dɔnkilidalabaw fo ka taa se duguden caman o ma olu kɔni ye a ta ni ka se ni a ye a ka dayɔrɔ laban o la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni Bɔngana Mayiga ale ye maa ye min ni seko ale ni dɔnko o tigilamaaba don ni a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali ale ni seko ani dɔnko o yakubayali la farafinna kɔnɔna na fo ka taa se diɲɛ seleke naani o bunakun kan ka yira k'a fɔ ko a taara ka fɛn min to tiɲɛ ye ko o na kɛ fɛn min kɔni ye dɔnkili duman ale ni dɔnsen sigicogo ɲuman dɔnkili sigicogo ɲuman olu ye ka wulikajɔ belebele ka o ta ka o kɛ a ka diɲɛnatigɛ o kɔnɔna na walasa maa minnu ni olu bɛna a kɔni o ye denmisɛnw ye u na se ka fɛn min kɔni u senda nɔ ɲuman na ka yira k'a fɔ ko an bɛ dugawu kɛ barabada dali ala ka o nɔgɔya ani alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ diɲɛ seleke naani kunnafoniyaw olu nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kibaruya duman o tɛ yen fɛnɛ k'a fɔ ko jɔrɔ ale ni Aminako ko o talen no ka o kɛ o sɔrɔla fɛn min kɔni ye Iran ale jamana o kɔni taara ni ka bombarder ka kɛ ni Israël ale ni l'Amérique jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye min kɛra sababu ye ka Irankaw ka maaba dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ko o ma ko Ali Khamenei ka ale bɔnɛ a nin na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko Irankaw fɛ yen nɔ ko tile 40 ni tasibila o talen do ka o fɔ jamana ɲɛmaaw olu fɛ o hukumu kɔnɔna na Irankaw ye a yira k'a fɔ ko olu ka tajuru sara bere ko o na farinya kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko u ye wulikajɔ ta ni ka o kɛ ko u yɛrɛ fɛnɛ ye fɛn min kɔni ye misiri jugu ye ni ka o bila ka taa Tel Aviv ni maa 20 ale ni 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ni olu de banana kosɛbɛ o ko bunakun kan ani ka yira k'a fɔ an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Golfu kɔnɔna na diɲɛ seleke naani na ko o faaba caman o kɔni ye fɛn min kɔni ye bɔmu jugu ta ni ka a ci o yɔrɔ kofɔlen olu la ka yira k'a fɔ ko o nasiraw fɛ fɛn min kɔni ye Donald Trump ye ni ale ye l'Amérique jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ fɛnɛ ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a y'a yira k'a fɔ ko o baarasira minnu ni Iran bɛ ka o ta ka o kɛ ko ni u ma o dabila k'ale yɛrɛ fɛnɛ na wuli ni ka hali bi fɛn min kɔni ye Iran ni ka a gosi cogoya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min na ni a tɛna segin a kɔfɛ ni a nimisa yɛrɛ fɛnɛ tɛna bonya a fan fɛ o nasiraw fɛ k'a fɔ ko nin ye jɔrɔnakoba ye ka taa diɲɛ seleke naani basigi nasiraw ma fo ka taa se tajiko olu bunakun ma ni fɛn min kɔni ye solution jolen ni an ko o ma ko fɛɛrɛ jolenbaw ni o ma se ka sɔrɔ ka o kɛ ni nasiraw fɛ ko a ko kɔlɔlɔ o na juguya kosɛbɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni min dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka o sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ o tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko an bɛ kalo min na ko kalo hɔrɔma don sunkalo kalo don yarabi an ma ala ka atimɛ ko ɲuman ka o ta ka o di ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an ma ɲina an balima kerecɛnw yɛrɛ fɛnɛ kɔ minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka u ka sunkalo ni ka o kɛ nin wagati kofɔlen na ka bɛn anw ma ko atimɛ ko ɲuman ala ko o di an bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛɛ Ramadan Mubarak